Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati na aw minnu sigilen bɛ ka jabaran lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ an ɲɛna ko nin wagati na an bɛ faso rap kɛnɛ de kan faso rap ye émission ye an bɛ wele bila an ka artistes ma u kana pour que an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ u ka carré musical u n'u ka projet la fɛn minnu b'u kɔnɔ pour que u bɛ se k'o ɲɛfɔ fanu ani melomaniw ɲɛna c'est pour cela que an b'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen na artiste mana kɛ cogo cogo ni a ye album bɔ EP bɔra mixé bɔra vraiment mɔgɔw b'a lamɛn mɔgɔw b'u considérer mais n'u nana plateau fana sanfɛ an bɛ question minnu poser u kunna u bɛ baara in kɛ degun minnu kɔnɔ en même temps u kan ka dɛmɛ minnu ɲini pour que u bɛ se ka avancer baara in kɔnɔ cogoya min na o de kama an ye émission in décidé an bɛ t'u wele ka na plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc bi wulada in na an ye wele bila jeune artiste fila ma ani minnu bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ pour que a ka se ka b'u ka ko caman kalama don n'a nataw na o kɛlen don ka minnu fana laɲini ka di aw ma a ka se ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama k'a fɔ an ɲɛna fana an bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ i n'a fɔ Facebook Actuel Media YouTube Actuel Media ani an ka site web www.actuelmedia.net an mago bɛ information fɛn o fɛn na a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ k'a fɔ an ɲɛna cogo min na n ko n ye jeune artiste fila wele bi wulada in na n m'a daminɛ kini fɛ ale b'a présenter a tɔgɔ n'a jamu pour que sɔnni an ka don émission yɛrɛ kɔnɔ i ni wula baasi t'i la kɔni alhamdulillah i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu ni artiste tɔgɔ fɔ sɔnni an ka don émission kɔnɔ ani i bɛ sigida min na bon je me nomme Yacouba Konaté Alliance Pispa King Pispa King bien i bɛ sigida jumɛn na n bɛ bɔ Senu Senu ok folikan sɔnni an ka don émission yɛrɛ kɔnɔ minnu bɛ k'an layɛ nin wagati in na i bɛ se ka folikan jumɛn d'u ma bon n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ minnu b'an filɛ parce que maa filɛbaga ka wusa ni yɛrɛ donc aw bɛɛ folen don quoi. Ok merci beaucoup donc maintenant n b'an bolo fɛ 45 ans kan jumɛn bɛ yen folikan ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma i tɔgɔ ni jamu ani artiste tɔgɔ. Ouais, moi je me nomme Abouakar Kone, le fils de Issa Kone, Fatoumata Kouyaté. Ne artiste tɔgɔ 45 ans ni bɛɛ bɛ n dɔn n'o ye. Ouais, n bɛ foli min di mɔgɔw ma dɔrɔn minnu bɛ k'an filɛ ani minnu y'an kanu an t'u sara sɔrɔ halisa u ka continuer o fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo. Faut pas foyi t'a la an bɛ ɲɔgɔn bolo donc n bɛ tila ka na sisan Pispa King kan jumɛn bɛ yen donc i ye tɔgɔ ni jamu fɔ bɛɛ fana b'a dɔn an bɛ domaine min kɔnɔ souvent a tɔgɔ n'a jamu o de ka d'aw ye vous êtes fiers de ça mais souvent a bɛ na ni tɔgɔ wɛrɛ a bɛ domaine min kɔnɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka identifier n'o ye i ye tɔgɔ ta Pispa King nana cogo di. bon Pispa King nacogo a ma gɛlɛn parce que tuma min na an ka dɔgɔ la mère de diɲɛ tɔgɔw quoi a bɛ n wele papi i m'a bon n donna bɔlɔn kɔnɔ o cogo la comme ça jeunes yɛrɛ ani n terikɛw u b'a fɔ Pispa Pisco u yɛrɛ tun bɛ Pisco de fɔ fɔlɔ quoi ka caya u tun bɛ Pisco fɔ ka caya bon an tor'o la u nana Pispa da bon n nalen musique domaine kɔnɔ tɔgɔ in yɛrɛ de diyara n ye fɛnɛ Pispa diyara n ye bon n ye King fara kan dɔrɔn comme ça voilà sinon papi a nana ten yɛrɛ. ok i ye musique in daminɛ wagati jumɛn fana. bon a daminɛli ça ne dépense pas 3 ans comme ça. mais i b'a daminɛ wagati min na i kelen de kun ou bien ni groupe dɔ de tun bɛ ka baara kɛ. depuis n y'a daminɛ n kelen. en même temps caman bɛ yen u bɛ musique kanu dɔ de kama ou bien dɔw ka kuma fɔ cogo dɔw ka musique b'u ja a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ bɛ domaine kɔnɔ n'o ye rappeur ye mais i bɛ taa sɔrɔ rappeur man di a dɔ i b'a sɔrɔ u tun bɛ musique wɔɔrɔ de lamɛn i n'a fɔ an ka jeli musokɔrɔba ninnu ni fɛnw i fana t'a kun y'o de ou bien idole dɔ de tun b'i la n'o de fana kanu pour que don dɔ la i ka micro ta ka kɛ rappeur ye fo an bɛ don min na bi. bon idole fila yɛrɛ tun tɛ n na musique dɔrɔn musique yɛrɛ de tun ka di n ye quoi. mais mɔgɔ tun t'i la i bɛ min ka musique dɔrɔn lamɛn. bon ne tun bɛ caman lamɛn mais rappeur kɔni de don franchement parler rappeur dɔrɔn. ma i n'a fɔ jeli ninnu lamɛnli olu bɛ se ka don a la mais ni rappeur de kanu. i tun bɛ rappeur dɔrɔn de kanu. ok merci beaucoup n bɛ tila ka na 45 ans kan jumɛn bɛ yen baasi t'i la kɔni. ok n b'a fɛ ka dɔn pourquoi nin tɔgɔ in nana i la komi i ye tɔgɔ ni jamu yɛrɛ fɔ mais pourquoi i ye nin tɔgɔ in décider ka da i yɛrɛ la parce que n b'a dɔn a bɛ domaine min kɔnɔ bɛɛ bɛ na ni tɔgɔ dɔ i ka identifier mais n'i ye tɔgɔ in lajɛ est ce que i bɛ se ka nacogo dɔ fɔ a la minnu bɛ k'an layɛ olu ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. ouais 45 ans n'i y'a jateminɛ san ne ka don musique kɔnɔ a kun ka di n ye ka k'a ye wa dɔnniya fana bɛ n na mais ne tun bɛ mɔgɔ min su ye kun Iba One de ne b'ale de su trop depuis ni ma don musique kɔnɔ fo sisan n b'ale de su n bɛ artiste wɛrɛw su dɛ mais ale de n ka idole yɛrɛ mais ni ne y'a da n yɛrɛ la ko Iba One Liliba bɛ yen ka ban Iba Junior bɛ yen ka ban o de la ka Iba ta ka Iba One ta ka Iba Junior ta n y'o bɛɛ lajɛlen to yen Iba ka teli a ka musique la bɛɛ b'a dɔn Mali la cɛ tɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ a teli n'a ye donc effort fana effort fourni k'a yira k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni fana bɛ se k'an teliya comme Iba n y'a ye n bɛ se k'o kɛ donc 45 ans n yɛrɛ de n sigi k'an hakili jagabɔ 45 vitesse sans desperation parce que n b'a dɔn talent bɛ n yɛrɛ la n bɛ n ka talent degré dɔn wa n bɛ se ka teliya fana comme Iba One 45 nana Iba ka teliya de fɛ inspiration n ka inspiration n yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ
degré meilleur là ça nana o de fait ok o nana o cogoya la i y'o fila de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ 45 bi mais n bɛ se k'a dɔn i ye musique fana comme i y'a fɔ i b'a de kun ka di ye mais i bɛ musique fana daminɛ cogoya min na caman b'a daminɛ quartier kɔnɔ ni groupe ni fɛnw ye est ce que ni groupe de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ en même temps i ye baara in i donna na wagati jumɛn k'a k'i sɛbɛ ye hali n'a sɔrɔ parce que dɔw tun b'a kɛ ni kulonkɛni ye. ouais ne musique daminɛ n kelen ça fɔ n kelen parce que ne kelen son bɔ o kɔfɛ dɔw nana kan ka fara ɲɔgɔn kan ne ko problème foyi t'a la ne n'olu farala ɲɔgɔn kan mais u nana fɔba dɔw kɛ n y'olu to yen mun bɛ baara continuer kelen tuguni mɔgɔ wɛrɛw nana tuguni k'a ka di n ye ko n bɛ se dɔnkilida la k'a ka di n ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko bɛn de ka ɲi donc n farala olu fana kan an ye baara daminɛ son kelen olu fana nana ni ko wɛrɛw fana ye a kɔnɔna na tuguni n y'olu fana to yen ko n bɛ baara daminɛ n kelen n yɛrɛ dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ n y'o sama k'o la gɛrɛ n na n'o nana baara fana daminɛ n'o ye san kelen ɲɔgɔnna kɛ ɲɔgɔn fɛ mais sisan kɔni n kelen de bɛ ka dɔnkili da a bɛ se k'a fɔ ne ye dɔnkili yɛrɛ ta ni serie yɛrɛ yɛrɛ ye 21 22 de kɔnɔna na se k'a fɔ 20 21 kɔnɔna na voilà n y'a ta o yɛrɛ la n serie parce que ni n dɔgɔnin tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ en même temps carrière solo tun bɛ n kɔnɔ mais n tɛ se k'a kɛ k'an to groupe la voilà n tun bɛ préparation dɔw la komi ni dɔgɔnin an tɛ dɔnkili da bilen an ye ɲɔgɔn bila se k'a fɔ 22 yɛrɛ kɔnɔna na sisan n ka baara kɛ n kelen. ok an bɛ musique min fana kɔnɔ n'o ye rap ye i b'a sɔrɔ famille caman bɛ siran o denw kana rap kɛ dɔwɛrɛ tɛ a kana na u ka kalan dun ou bien souvent i b'a sɔrɔ classe ni fɛn minnu b'a kɔnɔ ni a fɔcogo juguyara u bɛ siran neni kana na se olu fana ma u denw kana na neni ta ka se u ma o de bɛ bangebaa caman siran u denw kana rap ni fɛnw kɛ mais mun b'a kɛ e b'a daminɛ est ce que i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la famille kɔnɔna n'u ye i ladi k'a fɔ i kana nin kɛ ou bien n'o y'a sɔrɔ i ye gɛlɛya fana sɔrɔ i sera ka mun de la f'u ɲɛna k'u la convaincu u bɛ k'i to i ka se k'a kɛ. ouais sanni ne ka don musique la ne lamɔna n tɔntɔn n bolo a kun man d'a ye tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ a kun ka d'a ye ne ka kalan de kɛ a ka fɛn o fɛn a bɛ ne wele i bɛ ka kalan kɛ kɔni ma fɔ n bɛ ka kalan kɛ ne ka kalanko de ka d'a ye toro a kun bɛ siran musique kana na ne ka kalanko tiɲɛ parce que ne tɛ se ka n sigi ka 30 minutes de temps kɛ ni ma dɔnkili da n yɛrɛ ma a siran n'o yɔrɔ yɛrɛ de ɲɛ a ye n ladi ko n ka musique ye k'a to yen nɔ n ko problème t'a la ne ye musique to yen mais komi ne bɔra ale kɛrɛfɛ ne nana n ka lamɛri fɛ yan nɔ Bamakɔ sisan n bɛ n sigi kelen na n bɛ dɔnkili da n nana t'o la classe kɔnɔ n terikɛ bɛ pan fɔ n bɛ dɔnkili da élèves b'a fɔ cɛ i bɛ se dɔnkilida la i bɛ se dɔnkilida la son bɛ min n b'a fɔ non son ma bɔ fɔlɔ n nana t'o la fo n yɛrɛ son kelen labɛn n y'o labɛn n ka lamɛri kan n y'o bɔ n taara o yira lamɛri la o ko non ko n bɛ se dɔnkilida la ko mais qu'est ce que a tɛ n ka kalan tiɲɛ n ko non a tɛ foyi tiɲɛ n ka kalan ye n'Ala sɔnna ma lamɛri ma foyi foyi fɔ. ale ma foyi fɔ donc fo bi i bɛ ka continuer n'a ye ok problème t'a la. Pispaking voilà m'a figi fana ɲininka o yɔrɔ la parce que mouvement in filɛ a ma nɔgɔ kuma caman b'a kɔnɔ kuma caman bɛ taa fɔ so o bɛ famille ban a kɛli ni fɛnw na e b'a daminɛ wagati min na est ce que i ye problème dɔ sɔrɔ famille na. bon a daminɛ wagati a kun ka gɛlɛn dɔɔni franchement parce que lamɛrɛ yɛrɛ ko k'an ka dabila a y'a fɔ siɲɛ caman yɛrɛ mais mɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ a ye a k'a to yen mɔgɔ mana ɲa min kɔ i tɛ sisan i tɛ taa min kɔ quoi i tɛ taa k'o dan quoi voilà mɔgɔw b'o fɔ a ye bon ale yɛrɛ fana ye base kalan de kan ma a ko ne ka kalan kɛ parce que pour le moment kɔni bɛɛ ye n to yen somɔgɔ bɛɛ ye n to yen ouais mais u ko ko n ka n jija n ka examen n k'o dɔrɔn de sɔrɔ parce que pour le moment n yɛrɛ n bɛ bagi de la salon n y'a jɛ pour le moment ouais mais i kɛlen k'a jɛ est ce que u m'a fɔ ko kalan in fana ye arabu nɔ don u y'o fɔ u yɛrɛ k'o ɲininka ko n kana na fɛn kɛ mais a tɛ ɲa min kɔ quoi oh mais est ce que e bɛ k'a f'u ɲɛna fana k'a fɔ ko kalan in ni arabu tigi ka kalan tɛ voilà ne b'o f'u ye kuma bɛɛ i ma ye o de la a ko ka ca dɔɔni quoi voilà musique fana filɛ souvent ni musique ka di ye au début i b'a fɔ k'i bɛ taa mɔgɔ dɔ fɛ yen sisan o ka se k'i dɛmɛ i b'a fɛ ka don studio la i bɛ se k'a fɔ vraiment wari min bɛ ne kunna sisan tiɲɛ na wari in tɛ ne permettre ne ka se ka baara in kɛ mais est ce que e b'a daminɛ wagati min na studio ko dɔ gɛlɛya i bolo a baara daminɛ na ou bien depuis sɔnni i ka don studio la i y'a yira dɔ la k'a fɔ i b'a fɛ ka rappeur n'u y'i dɛmɛ ko in na ou bien i ka premier son ninnu tilala cogo di. bon studio ko a daminɛ gɛlɛyara kosɛbɛ yɛrɛ parce que ne kun ye mɔgɔ ye n bɛ maloya kojugu quoi ne kun bɛ maloya trop ne yɛrɛ kun musique kun ka di n ye mais n tɛ se ka taa fɔ mɔgɔ ye karisa n dɛmɛ n bɛ maloya mɔgɔw ma i ma ye bon n terikɛ kelen yɛrɛ bɛ yen sunɛ n don fɔlɔ a ma nɔgɔya ye n terikɛ kelen o dɔrɔn de ka wari b'a la sunɛ a tɔ bɛɛ n yɛrɛ tellement que a ka di n ye n ka warimisɛnninw de fara ɲɔgɔn kan quoi son fɔlɔ bɔra ten de
mais bi alhamdoulilah mɔgɔ damadɔni sɔrɔla an bɛ k'an débrouiller ɲɔgɔn bolo mais hali sisan nɔ an bɛ dɛmɛbaga kɔ mais an bɛ k'an débrouiller cogo a bɛ ka débrouiller cogo mais bibi na manager b'i bolo ni minnu bɛ ka baara kɛ ou bien staff de b'i bolo ni staff de bɛ k'i dɛmɛ i ka baara fana na ouais staff bɛ n bolo staff bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ et puis dɛmɛbaga damadɔni bɛ n na yɛrɛ manager fana bɛ yen an bɛ k'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais hali sisan nɔ an mago bɛ kumaba la parce que an bɛɛ b'an débrouiller de ma a bɛ ten ok voilà i y'o fana fɔ donc i ko ko premier morceau ninnu ma nɔgɔya donc bibi na alhamdulillah i bɛ ka baara kɛ cogoya min na i seko ni fɛnw na mais m'a fɔ k'i ɲininka fana parce que n'i ye senu fana jateminɛ an bɛ se ka fɔ a bɛ kɔfɛ dɔɔni beatmaker ni fɛnw bɛ yen mais est ce que i b'i ka production bɛɛ kɛ yen ou bien i bɛ na Bamakɔ yan de k'i ka production kɛ bon ni sisan tɛ yɛrɛ ne ka production tɛ kɛ Senu ne tun bɛ na Daurabugu Bamakɔ n bɛna Bamakɔ kɔni ka na n ka production bɛɛ kɛ mais sisan nɔ beatmaker dɔ bɛ yen P on a track yeah voilà bon n'o an donna ɲɔgɔn na sisan n ka production yɛrɛ tila bɛɛ bɛ k'ale de fɛ yen ma o bɛ Senu sinon fɔlɔ kɔni n bɛna Bamakɔ mais sisan nɔ n ye voilà ni Senu ka dɔ donna ɲɔgɔn na dɔrɔn m'a wuli ok mais e fana i ko ko i ka son fɔlɔ ninnu dilanli a ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la dɔ de ye dɛmɛ pour que i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ mais e ka source d'inspiration fana bɛ sɔrɔ cogo di parce que e yɛrɛ y'a jira musique ka di e ka inspiration ninnu bɛ na cogo di bon au niveau in na kɔni fɛn wɛrɛ i n'a fɔ caman b'a fɔ ko n bɛ nin min inspiration kama bon ne ta t'o ye dɛ déjà que musique ka di ne ye ka ban ni ne ye n sigi a kama ne b'a sɔrɔ de i m'a ye ne bɛ n sigi sisan nin kama fo n k'a kɛ bon ni instru nana ni instru ta n bɛ n sigi a kama n mago bɛ mun na n b'o de ɲini a sanfɛ n bɛ se ka mɛn a kunna de sinon n m'o sɔrɔ n b'a ɲini wa n m'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ o de kama i ka inspiration ninnu fana ka nɔgɔ i bolo i ka baara fana a bɛ i ka baara fana nɔgɔya i bolo la trop ok Kara Sisan voilà n'i y'a jateminɛ e yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko musique kɔnɔna souvent fɛn caman b'a kɔnɔ i ni dɔ ye son kɛ ɲɔgɔn fɛ a tun bɛna kɛ groupe ye mais an bɛ se k'a fɔ collectif de don parce que a m'a kɛ ni groupe ye donc genre kelen de bɛ carré solo ni fɛnw na mais hali ni mɔgɔ nana bi i n'a ka jɛ ka groupe ni fɛnw est ce que o ye ka yeta ye tuguni ya ay non o tɛ mun na bilen ka di san kan ka sira kelen de ta n kelen dɔrɔn i kelen dɔrɔn mais est ce que bibi na fana manager dɔ b'i bolo n'u bɛ ka baara kɛ ou bien staff en même temps i ka baara daminɛ na est ce que i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la par la famille est ce que i yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ i ka baara yɛrɛ daminɛ na non n bɛ se k'a fɔ famille ta kɔni kɛra kalanko dɔrɔn ye o bɔlen kɔfɛ a la sani n ka manager sɔrɔ komi n ka cɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan n ka son fɔlɔ yɛrɛ la ala y'a kɛ waati min na n bɛ ka jeton fara ɲɔgɔn kan n terikɛ dɔ an sigilen don na dɔrɔn an bɛ dɔ ka bitigi da la an bɛ baro la a ji ka son kɛra la o wulila o bɛ ka dɔn kɛ bitigitigi ko ni dɔnkilida ka d'a ye k'ale bɛ se k'a dɛmɛ a ko non k'ale tɛ se dɔnkilida la ko ne de bɛ se dɔnkilida la bitigitigi ni ɲa ko ne bɛ se yan n ko wa n ko n bɛ n débrouiller a ko problème t'a la ko n ka son dɔ labɛn n ko ni son labɛn ko don n ko son bannen don ne bolo n k'a to tora wariko dɔrɔn de a ye moitié di yan ko n ka taa biti dilan n taara Yebisiko fɛ yen biti dilan n nana n y'o yira la mais tile fila ko dɔ tɛmɛna ne n'a dɔgɔnin cɛ wa ne n'a dɔgɔnin bila ɲɔgɔn na a fana y'o ta o kɛra rangini dɔ ye ne b'a wele a tɛ n ka appel ta ne b'a wele a tɛ n ka appel ta ne fana y'a to yen wari min bɛ ne yɛrɛ bolo ne fana y'o tɔ dafa ka taa son prise kɛ son bɔra ala y'a kɛ son filanan n yɛrɛ fana ye débrouiller ten mais bi bi in na n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que n grand frère dɔ bɛ yen nɔ Mayisuru ale ko projet mɔgɔ mana jɔ projet la n ka taa ale b'a kɛ k'a di yan wa n ye manager fana sɔrɔ manager Alasko fana a bɛ ka dɛmɛ ko caman na Magenzi fana bɛ Captain Sidi mɔgɔ manager o fana ko non mago mana jɔ fɛn o fɛn na n k'a demander a fɛ wa n yɛrɛ ka lecɛw fana bɛ système kiri olu fana ko n mago mana jɔ diɲɛ fɛn fɛn na n kana maloya n k'a demander donc n bɛ Ala fo k'a barikada bi yɛrɛ de n bɛ ka dɛmɛbaga sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Ouais. Ok, ni mɔgɔ min fana ye ɲininka parce que i ka musique mɔgɔ caman i ka musique kiffe i ka musique ka di mɔgɔ ye genre i fana ka inspiration bɛ na cogo di en même temps i ka thème dun i b'a bɔ yɔrɔ jumɛn de ne ka inspiration na cogo n'an ka m'o fɔ ne ta ye dɔɔni jeri parce que ne bɛ se k'a fɔ ne ni ta wolola ne ba ye Kuyate musique filɛ depuis ne fitinin n bɛ se k'a fɔ bidi man kamana gan denmisɛnninya kɔnɔ fo ka n kɔrɔ fo ka se bi ma ne de bɛ se k'a fɔ n ko a ye biti k'a la aw ka expression ɲini a kan mais mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ne ma biti filɛ t'i ka expression ɲini a kan bari sabula i bɛ ne wele sisan sisan an ka taa studio la an bɛ don studio la i b'i jan biti k'a la ne b'i jan son da sanfɛ k'a d'i ma donc nacogo tɛ ne ta la ne mana
a kana ci ne kunna dɔrɔn sinon kelen don hali ne bɛ n sigi ɲɛna sisan n ko n bɛna sɔnɔ projet dɔ daminɛ vacances bɛ n dɔw la n jɛ mɔgɔ bɛɛ ne bɛ n sigilen tɔ kɛrɛfɛ sisan ka n datugu pewu ka n ka don tulo la san'an bɛ wuli ne bɛ se ka sɔn 1 sɔn 2 ani kilan labɛn ka ban pewu wa i tɛ se k'a fɔ ko nin ye erreur y'a la ko nin ma y'a la fo n'i y'a fɔ dɔrɔn ko nin ye nin kuma in fɔ dɔrɔn mɔgɔkɔrɔbaw bɛna kuma nin na sinon k'a fɔ ko non ni fɔtogo ma ɲi walima ni tacogo ma ɲi biti kan non n'i y'o fɔ dɔrɔn i tulo man ɲi. ok n b'a fɛ ka dɔn fana i b'a sɔrɔ sigida kɔnɔ caman b'a essayer ka concours organiser jeune talentuw ni ɲɔgɔn cɛ pour que min m'u kun don kan cɛ u ka se k'a ɲɛfɔ a caman kun ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen hali a ka yɛlɛ scène sanfɛ c'est pas du tout facile mais i b'a sɔrɔ talent b'a la mais a t'a dɔn a bɛna kɛ cogoya min na ale fana b'a décider ka concours dɔ organiser mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ pour que talentuw fana bɛ se ka bɔ cogoya min na est ce que i delila ka participer o concours ninnu dɔ la. Ouais, M3 talent na o y'a sɔrɔ ni n dɔgɔnin bɛ dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ mais an tɔgɔ kɔni ma sɛbɛn concours la parce que M3 yɛrɛ an grand frère dɔ don an kɔni taara an gérer a don tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ kɔni an bɛ se k'a fɔ an ka sɔn ɲɔgɔn foyi ma gestion k'a don bari sabula fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a confirmer an yɛlɛlen chaîne sanfɛ an ka sɔn 3e couplet la parce que yen nɔ an bɛ changement kɛ wa an b'a di ɲɔgɔn ma an ka yen nɔ yɛrɛ mɔgɔ tɛ yen nɔ lefu kun bɛ yen nɔ nanina lefu kun bɛ yen nɔ hali sini n'i y'a photo ci lefu ma walima a ka ci M3 ma a bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna a don an ye jama lasɔn yɛrɛ an ye jama lawuli ouais. Ok, i participe au concours dɔ la sinon i ma deli ka participer concours foyi la. Non, concours dɔ la an participera o tun bɛ ka kɛ Titibugu la concours fɔlɔ la don fɔlɔ an taara ala y'a kɛ an passera an taara filanan na an passera final ba yɛrɛ don u ko de ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa artiste ko fo i ka taa ni fan 5 ye olu bɛ tigɛ ta olu bɛ dun ko n'o t'i bolo k'i ka to so quoi ko i bɔlen a la k'i tɛ participer bilen ne ko problème t'a la n ko a taa ni mɔgɔ 5 kɔni se tɛ ne a tɛ ne nɔfɛ mɔgɔ ye ni ne ko n bɛ taa ni mɔgɔ 5 ye an ka kɛ ne ka moto ta moto singa mɔgɔ bolo moto tɛ ne bolo ne ka moto singa mɔgɔw bolo ka mɔgɔ 5 ɲini fo ne de ka 200 di olu ma walima olu ka 200 ɲini an ka taa olu ka taa don n ko tiɲɛ yɛrɛ non a force tɛ ne na o ko problème t'a ko ne ka mɔgɔ 3 ɲini donc o ko problème t'a ko mɔgɔ 3 ɲini ala kɛ a don magasin de tun y'an mɔgɔ 3 nan ye mais ci dɔ donn'o ka ciw senkɔrɔ magasin ma se ka taa ne fana ne bila bɛɛ la ne ma taa don u ye ne wele ko ne bɛ mun na ni ne ma na n ko a ye min fɔ ne m'o de sɔrɔ n ko la ne ma taa parce que hali ni m'o sɔrɔ e ka n'i yɛrɛ sɛgɛn n ko de kama ne ma taa o ko problème t'a la bitimɛkɛri min b'a fɛngɛ o y'a ka téléphone tigɛ sɔn ka tun dɔrɔn dɔ fana ne wele o ko ne bɛ mun na ne donna kuma na ɲɛfɔ ɲɛna ko ne b'u lamɛn mun na ko ne ka na ko ne bɛ jouer ne ko problème t'a la a don ne tila ka wuli o kɛra vers 19h wagati 19h-20h wagati ne wulila ka moto ko boliboli daminɛ ala y'a kɛ a ma moto sɔrɔ ne fana y'a wele k'a fɔ n ko ka concours kɛ ko ne bɛ diya kɔ wa n y'o fana participer. Ok. Pispa King, voilà, m'a fait gagner les gars, n'a sur un niveau là, ni concours bi to organiser mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni delila ka don a concours la parce que souvent a kɛ kun bɛ kɛ i b'a fɔ jeune minnu bɛ yen olu fana talancɛ minnu bɛ duguma ka se ka ye cogoya min na caman kun y'o ye hali ni mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ a kɔnɔ est-ce que i delila ka participer concours dɔ la k'i ka talent fana yira a fanu na. Bien sûr, bon. Concours yɛrɛ a bɛ k'an ka niveau in na a caman n delila ka participer kelen na mais concours ninnu ko ka ca quoi i m'a ye namara ni fɛn a bɛ se ka kɛ sinon an y'a kɛ concours ko ye partie 3 ye a bɛ daminɛ ni quart de finale demi-finale finale i m'a ye fɔlɔ quart de finale yɛrɛ la beatmaker ba ninnu bɛɛ tun bɛ Visco Cheikh Biou bɛɛ tun bɛ yen nɔ olu de tun bɛ ka o don yɛrɛ kiiri tigɛ voilà mɔgɔw bɛ ka yɛlɛn 2 face à face a bɛ yɛlɛn 2 a bɛ ci ni mun ta jara a mana ban ten u b'u ta freestyle de don dɛ son tɛ ci dɛ freestyle biti bɛ k'a la a bɛ ci de 1 minute bɛ bɛɛ bolo i m'a ye bon an y'o kun fɔlɔ kɛ ten o tɛmɛra kun filanan o taara bɛn demi finale ma ala y'a kɛ kun fɔlɔ in na quart de finale la n tɛmɛra ka taa demi finale la quoi bon demi finale ta nana kɛ a ko yɛrɛ ma ne kun minɛ bilen quoi parce que fɔlɔ la a bɛ ka mɔgɔw yɛlɛn 2 par exemple mɔgɔ ka kɛ mɔgɔ 32 ye n'i y'o tila o ye mɔgɔ 16 a bɛɛ bɛ se ka kɛ 2 ye fo ka taa se finale ma a bɛ taa mɔgɔ 2 mais n'a taara mɔgɔ kɛ kelen a tɛ faamu quoi et puis o membre de jury fɔlɔ o ye mɔgɔ minnu wele o m'olu wele bilen dɛ a kɛra u yɛrɛ bon an taara ten tɔ concours kɛra an taara bon an kɔni danna ye an danna demi finale la a banna an b'a ɲɛɲini bon dépôt yɛrɛ kɛra concours ko ninnu ma ne kun minɛ parce que an y'a kɛ fɛn sugu dɔ ye quoi. Parce que bula kan ka kɛ min ye. Voilà a ma ko ye
ima mais ko dɔ b'a ko senkɔrɔ fɛnɛ quoi ma se o bɛɛ ka fɔ ouais ok ok est ce que bibi na i y'a fɔ cogoya min na i y'a daminɛ wagati min na a bɛ san dama dama bɔ est ce que bibi na an bɛ se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ni EP ou bien mix ou bien album dɔ b'i bolo ou bien n'a bɛ sira la ka na i bɛ se k'i da don o la k'o ɲɛfɔ an lajɛbagaw ɲɛna. ouais bon pour le moment ne EP bila samedi tɛmɛlen yɛrɛ samedi tɛmɛlen Peace Packing ka EP bila la ouais son wɔɔrɔ 6 morceaux featuring 2 b'a kɔnɔ mais n ye kelen k'an yɛrɛ ka n voisin rappeur yɛrɛ dɔ fɛ yen nɔ sur le nom Apikino voilà ouais Apikino voilà ne featuring o ka featuring b'a kɔnɔ kelen y'o kɛ rappeuse dɔ fɛ o bɛ Lafiyabugu voilà o ye Jarabi son dɔ ye bon son wɔɔrɔ don n yɛrɛ ka son n kelen ta ye 4 ye featuring ye 2 ye o bila la samedi EP yɛrɛ tɔgɔ EP in tɔgɔ Les Rêves du Lion Les Rêves du Lion ouais wara wulilen on pour que i ye tɔgɔ in ta k'a kɛ Les Rêves du Lion wara wulilen bon tɔgɔ in yɛrɛ nana cogo min n yɛrɛ de ye n sigi k'a lajɛ est ce que ne ye EP in bɔ n ka jate la a bɛ se ka kɛ révélation dɔ ye n yɛrɛ fɛnɛ ma quoi i m'a ye mun b'a yira n yɛrɛ wulila bon n ye n yɛrɛ de bila wara place la dɔrɔn parce que depuis n tɛ n b'o de fɔ n yɛrɛ ma dɛ wara masa mais ti wara geng kɔnɔ na ayi non n t'o la n t'o la ok fuba t'a la donc 6 morceaux i ye 6 morceaux de k'a kɔnɔ featuring 2 b'a la ani i yɛrɛ ka morceau 4 ɲɔgɔn na mais m'a fɛ k'i ɲininka fana o mix EP in fana na i y'a bɛɛ kɛ studio kelen de la ou bien i yalala ka studio fana différence ka son modifier ka tonalité falen ni ouais bon a bɛɛ ma kɛ studio kelen na mais a tilala studio 2 ni ɲɔgɔn cɛ Pizarro yɛrɛ n ye kelen bɔ Pizarro fɛ yen bon a tɔ kɔni kɛra studio kelen na sinon n ye kelen de kɛ Pizarro fɛ yen ok mais est ce que pourquoi il m'a décidé Seno rappeur wɛrɛ bɛ yen i y'a fɔ ko Epikino bɛ yen mais est ce que Seno rappeur wɛrɛ est ce que fɛn min ni ɲɔgɔn cɛ collaboration min ni ɲɔgɔn cɛ ou bien o ka événement bɛ a bɛ taa ɲɔgɔn ka événement na en même temps pour que i Epikino fɛn k'a la alors que rappeur wɛrɛw fana bɛ yen Seno ka caya bon rappeur ka ca mais siyan yɛrɛ de a bɔra Apikino de kan sinon fɛn tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ i ka show mana kɛ cogo o cogo Pispa bɛ taa ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ an bɛ ɲɔgɔn kan ten n tɛ se mɔgɔ ma mais a pita n'o fɛnɛ ka surun ni caman ye quoi i m'a ye bon n y'a décidé n k'a ko fɛ o fɛnɛ ka wusa ni n kɛlen ka n pan o kunna ka taa se dɔ wɛrɛw ma quoi mais sinon foyi tɛ kɛlɛ t'a i ka EP fana na est ce que i ye clip dɔ k'a la ou bien clip fana bɛ en cours ouais pour le moment an ma clip ma bila fɔlɔ mais an ma bɛn fɛn yɛrɛ kan fɔlɔ mais clip bɛna la ni Ala sɔnna mais bibi na est ce que i bɛ agent de communication dɔ la ou bien label dɔ la distribution na ou bien i n'i ka staff ni manager dɔrɔn de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ouais bon n bɛ label dɔ la tɔgɔ MG Music voilà MG City ouais o m'o label la pour le moment mais staff fɛnɛ bɛ yen an bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi parce que financement ko b'a bɛɛ la quoi voilà bon an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an label yɛrɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sinon n bɛ label la o fɛnɛ b'u sɛgɛn quoi mais i sigi de la ka concert dɔ kɛ sɔnni EP in cɛ en même temps EP in bɔlen est ce que concert dɔ b'i kɔnɔ k'a kɛ pour que dédicace bon n ye concert kɛ yanni EP cɛ n ye concert kɛ Senu maison des jeunes na yanni EP yɛrɛ bɔli cɛ ouais mais EP in yɛrɛ bɔli a dédicace bɛ kɛ mais an ma bɛn o fɛnɛ kan fɔlɔ voilà an ma date ta o fɛnɛ la fɔlɔ an yɛrɛ bɛ fɛ ka o to ni examen tɛmɛra dɔrɔn parce que an caman bɛ baara in na an ka staff mɔgɔ caman an minnu ka ɲi k'a ko boli kɛ an tila bɛɛ bɛ examen de la quoi i m'a ye an bɛɛ bɛ examen de la an yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a kɛ seli mana tɛmɛ wagati min na mais o bɛ gun examen fɛnɛ kan kojugu voilà bon o de la an y'a décidé ni examen tɛmɛra dɔrɔn parce que si ma bolo examen tɔ ma jan bilen voilà bon n'o tɛmɛra dɔrɔn an bɛ dédicace kɛ. ok mais ni mɔgɔ min fana bɛ k'e layɛ nin wagati in na sisan ni mɔgɔ mago bɛ Rêves du Lion na a b'a sɔrɔ cogo di. ouais bon i bɛ taa site ko bɛ yen RHM ko bɛ yen voilà Rêves du Lion publié bɛ yen nɔ mais an yɛrɛ y'a décidé sisan parce que olu y'a bila u ka an y'a di olu ma k'u ka publier a ma bila page YouTube sanfɛ mais u y'a bila Google sanfɛ n'i y'a tapé i b'a sɔrɔ bon an yɛrɛ y'a décidé sisan son ninnu an bɛ na a bila an yɛrɛ ka site sanfɛ MG Music an bɛna a bila o sanfɛ mais an bɛna kɛ chaque semaine an bɛ kelen bila chaque semaine an bɛ kelen bila bon o ye YouTube ta ye quoi parce que sinon a bɛɛ publié len don
Google sans faire mais amna que chaque semaine amna kelen bila quoi voilà amna kelen bila chaque semaine amna an o de forme oui mais ngala sona samedi ere amna kelen adam ne fola amna kelen bila parce que samedi temeli ep bila la samedi na ta amna kelen bila bon auto voilà chaque samedi amna kelen bila faut ka morceau woro bam OK lam tala 45 ans voilà ma fi ni ga i ga projet minnu mena sisa na so ni EP do bi bolo bien mixé ou bien na be sira de la ni bi sigi damo go fanana ouais me ga baroque mais mistake EP en vrai dire o tena ko ifolo chodi donc single drum bo kata voilà parce que akadne ka ce niveau d'or la folo avant que nga ko do ke quoi parce que bibina albi ni entega na kibeta ni studio la ko am mistake bo walma album bo misera bo bar sabula morceau banen ngulu fo mugan ko min banen nyere bulu pep ko be fo mugan ko mi studio la aussi tout fana voilà pour la ni abora blasan akoma no ngwa parce que be mistake bo na fora ya son woro son wuluvla son shigbo e abla son mata woro shi figa sigida tiɲɛ ka fɔ non tene ya ko fɔlɔ a ka di ne ka baara kɛ single la dɔɔni fɔlɔ ni sera ka n ka sigida kɛ n ta ye ka sigida wɛrɛ fara o kan o la n b'a lajɛ n bɛ single EP kelen bila n'i y'o EP jateminɛ n'o ko kɛra position min na n'o ɲɛna o kɔfɛ n bɛ album labɛn sinon 45 pɛrɛn ne don hali triple album kama mais a vrai dire voilà n bɛ jateminɛ la parce que diɲɛlatigɛ ko bɛɛ jateminɛ quoi kana girin ka don ko la ni girinna ka don a la dɔrɔn i malo b'a la a ma nɔgɔn parce que n ye mɔgɔ caman ka EP n bɛ artiste suit trop n ye mɔgɔ caman ka EP caman EP bɔ k'a bila EP danbe ka bɔ kuma ni dɔrɔn cɛ n ka cɛ n ye EP kura bila wayi wayi n y'a lamɛn cɛ n ka cɛ n ye EP kura bila wayi wayi n y'a lamɛn i b'a ye dɔrɔn dɔ bɛna ka single den kelen bila dɔrɔn e ka EP ko bɛ ban pepu parce que n yɛrɛ ɲa ɲɔgɔnna y'an ka sigida la i ka EP ko bɛ ban pepu a bɛ n'a fɔ i ye baara min kɛ a kɛra fu de ye quoi o de la ne bɛ taa ni single ye fɔlɔ fɔlɔ. OK mais est ce que i bɛ baara min na sisan mɔgɔ caman bɛ k'i kiffe C4 kɔnɔna yan kojugu est ce que label dɔ de la k'i nɔfɛ i n'a ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ soit a b'i yɛrɛ kun na i kelen ka baara kɛ label ta n'o kuma sera a bɛ kɛ n'i tɛ ka gingiri parce que label ko fana bɛ ten caman jateminɛ n'a ko bɛ cogoya min na ou bien dɔ de la k'i wele n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni i ma accord d'a ma fɔlɔ. wa ye label in wele label in wele o y'a sɔrɔ n bɛ voyage la parce que n m'a fɔ ni dɔgɔnin dɔ kun farala ɲɔgɔn kan ni n'o fila an de kun kan ka don label la ɲɔgɔn fɛ mais ne voyagelen o ye ne wele k'a ɲɛfɔ ne ye komi ne voyagelen don ko ale tɛ fɛ ka don studio la ɲinan quoi parce que a fana bɛ examen na ɲinan k'ale tɛ fɛ ka don studio la ɲinan k'ale fɛ ka ɲinan bila ne ko problème t'a la ne kɔni ne bɛ don studio la donc k'ale bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ vacances kɔnɔ ne ko ok i bɛ se ka boulot kɛ ale y'a ka boulot kɛ ale signera fɛn bɛɛ tɔtɔ dɔrɔn ne de ka na dɔrɔn ne ka signer ne nana dimanche min yɛrɛ la ne kun kan ka signer label mɔgɔw wulila ka na ne nɔfɛ ko k'a ko bɛ cogo di n ko en vrai dire ne tɛna don label la n ko a tɛna fɔ kɛlɛ b'an cɛ foyi foyi t'an cɛ an bɛɛ lajɛlen kelen mais label ko ne kan la voilà ne bɛ baara kɛ duguma fɔlɔ voilà sani ka se sanfɛ ni yɛlɛla sanfɛ ni label min yɛrɛ dɔn ka fɔ sisan kɔni million bɛ se ka don 45 na donc u bɛ na u bɛ million donna parce que n'i bolo bolila ka taa position dɔ la i bɛ tila ka bolo ka segin voilà ko bɛ ten tɔ donc o de kama i tɛ ka girin label ko ni fɛn na label nɔfɛ fɔlɔ quoi en plus fana mɔgɔ fana i kan ka i n'a fɔ sisan e ye namara ye namara fila kɔni tɛna ɲɔgɔn ta o voilà a ma nɔgɔn f'i k'a lajɛ n'i bɛ don ko la a ɲini k'a yɛlɛ fo sanfɛ fɔlɔ n'i sera sanfɛ wala i b'a dɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ position min na n'i bɛ bamakɔ kɔnɔ n'i sigilen i dalen don e bɛ so kɔnɔ ani minnu bɛ bɔ su kɔnɔ a tɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ bari sabula olu bɛ min ye ani e bɛ min ye a ka yeta se ka kɛ kelen donc ne bɛ fɛ ka yɛlɛ ka taa fo label belebelebaw de la. dɔw de y'i ka laɲini ye don n'a nataw la parce que an bɛ se k'a dɔn single joli b'i bolo nin wagati in na komi EP ko ni mixtape ko t'i ka ko ye mais single joli b'i bolo nin wagati in na n'i ka mɔgɔ bɛ ka minnu kiffe kojugu. Ouais, min bɔra ka ban walima min ma bɔ. non min bɔra ka ban. min bɔra ka ban à peu près 10 morceaux. min bɔra. ouais fila bɛ studio la kelen clip direct kan ka kɛ kelen an yɛrɛ bɛ fɛ k'o bila samedi don n'ala ma baasi kɛ voilà min clip direct kan ka kɛ o clip kan ka labɛn depuis ni sunkalo kɔnɔ mais a bɛ beatmaker in bolo a tigi ko k'a bɛ fɛ ka baara k'a la hali sa quoi n ko problème t'a la n'o tilara wagati o wagati an b'o labɔ. ok mais ni mɔgɔ min fana mago bɛ e ka projet la sisan nin émission kɔnɔna a vraiment i bɛ ka nin fɔ an b'a fɛ ka t'i ka son lamɛn o fana bɛ se k'e ka son sɔrɔ cogo di. ouais i mana don Vidmat kɔnɔ parce que YouTube kɔnɔna n'i ko ka taa YouTube kɔnɔ
a nafa bɛ se ne ma mais caman tɛ YouTube kɔnɔ maîtriser parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ne wele hali kun dɔ ye n ta Facebook sanfɛ 45 vraiment n'i ka fɛnw y'a diyara n ye mais n y'a ɲini fo ka sɛgɛn ne ko non i b'a sɔrɔ i y'a kɛ position min na i ma se a kɛcogo de la n'i donna Vidmat kɔnɔ n'i ye 4500 bɛɛ b'i taper ne y'o taper dɔrɔn ne ka projet complet ani 50 taw de bɛna ɲɔgɔn fɛ i kɔni mana taper dɔrɔn 50 taw ne ka projet 2 3 man na i bɛ 50 ta y'a duguma ne ka projet mun bɛɛ bɛ jigin to wa continue tout fana bɛ afficher a duguma n'o de ka di i bɛ se ka don fana 4500 bɛɛ i kɔni mana o taper dɔrɔn i bɛna projet bɛɛ sɔrɔ i b'i ka projet bɛɛ sɔrɔ ok mais bibi in na fana n bɛ se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ a ka sigida fana na featuring bɛ ni artistes ni ɲɔgɔn cɛ parce que i b'a sɔrɔ concurrence bɛ caman ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ni fɛnw tɛ mais est ce que featuring delila ka tɛmɛ i n'a ka mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ka sigida yɔrɔ la depuis ni groupe ko in kɔni kirikara bɔra la ne ni mɔgɔ ma fɛn kɛ fɔlɔ parce que ka di n ye ka baara kɛ kelen na fɔlɔ featuring kɔni demandé don fɛ dɛ n y'a bɛɛ accepté fana mais a ma kɛ fɔlɔ quoi parce que u y'a demandé n fɛ dɔw ko n ma ni bɛna mixtape bɔ a ka d'u ye wa featuring ka y'a kɔnɔ n'olu bɛna mixtape bɔ a ka d'olu ye ne ka featuring ka y'a kɔnɔ n ko problème foyi t'a la 45 bɛ yan nɔ de n taara n b'i la dɔrɔn n'an ka taa an bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye parce que an bɛ ɲɔgɔn labɔ dɔɔni dɔɔni de voilà mais featuring kɔni demandé don fɛ mais a ma bɔ fɔlɔ ok bibi na ni mɔgɔ min ye ɲininka i n'a fɔ rap bɛ cogoya min na Mali kɔnɔ an bɛ se ka fɔ alhamdulillah tagabolo ka ɲi studio ka ca rappeurs ka ca en même temps dɛmɛ sira camanba de bɛ yen e bolo mun gɛlɛya de bɛ Mali rap yɛrɛ kɔnɔ sisan an bɛ se k'o bɛɛ falen pour que hali talancɛ minnu bɛ duguma o fana ka se ka yɛlɛ sanfɛ cogoya min na e bolo mun bɛ se ka falen an ka système na pour que Mali rap yɛrɛ an mago b'a la cogoya min na a ka kɛ ten i n'a fɔ an tun bɛ kɔfɛmɔgɔw ka musique lamɛn an ka boîte ni an ka gɛrɛnw ni fɛnw na cogoya min na bibi na Mali rap de bɛ lamɛn o yɔrɔ caman na mais an bɛ se ka mun fara nin kan pour que an ka avancer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan wa fɛn kelen min kɔni ne kɔni bɛ se ka fɛn kelen fɔ dɔrɔn en vrai de maliyɛn tɛ ɲɔgɔn fɛ de parce que ne ka cɛ b'a ka son bɔ sisan a bɛ ne wele 45 wa an ye son kura bila ne b'a fɔ problème foyi t'a la n bɛ tila sisan n bɛ son télécharger wa ne b'o fɔ a ɲɛna ne bɛ téléphone tigɛ ne bɛ n ka téléphone d'an kɔrɔ ne tɛ son lamɛn walima n'a ye son ci ne ma whatsapp kan 45 n ye n ka son kura bila a filɛ nin ye ne b'a fɔ problème foyi t'a la n ye son ye n bɛna lamɛn sisan ne bɛ son lamɛn wa o bɛ k'a bannen de dɛ a tɛ yira mɔgɔ la a publicité tɛ kɛ a tɛ foyi foyi maliyɛn tɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔrɔn de bɛ k'an sɛgɛn wa maliyɛn yɛrɛ tɛ Mali musique valeur dɔn parce que i b'a jateminɛ i b'an jeune caman ka téléphone ta bi i bɛ se ka téléphone minɛ téléphone 100 ta sisan i bɛ maa min yɛrɛ ko min bɛ maliyɛn den yɛrɛ suit musique kɔnɔna na cɛ a ka dɔgɔn dɛ a bɛɛ lajɛlen sénégalais Ivoirien, Nigérien ninnu a bɛɛ lajɛlen don wala an t'an yɛrɛ taw de fɛ wa n'an kɛra an yɛrɛ ta fɛ don o don ma dɔ wɛrɛ kɔni fɔ ma dɔn fɔ ma cɛtiri fɔ ma comédie fɔ musique kɔni na kɔni an kɛrɛfɛ jamana foyi t'an kan hali kun dɔ tun b'a kuma na an kɛrɛfɛ jamana foyi t'an kan min bɛ se dɔnkilidala ka tɛmɛ an kan genre a jateminɛ denmisɛnnin minnu ka wuli duguma sisan i sigi dɔrɔn i ka denmisɛnw kana kɔrɔbalenw lamɛn denmisɛnninw ka son jateminɛ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ talancɛw bɛ duguma mais mun b'a to u tɛ ka dɔn parce que an tɛ ɲɔgɔn fɛ wa financement fana tɛ Mali musique la an tɛ ɲɔgɔn financer o gɛlɛyaw bɛ yen nɔ se ka fɔ i n'a fɔ monnaie déplacement ninnu e bɛ se ka wele sisan i ka taa 26 mars la ko fɛngɛ dɔ bɛ yen nɔ e kan ka ye o la événement dɔ bɛ yen e kan ka ye o la a bɛ se ka kɛ fanba caman bɛ yen nɔ e mana t'i ka son jouer nɔ o ye un coup de olu bɛ se ka koba dɔ k'i ye mais i b'a sɔrɔ moto t'e bolo a bɛ min bolo o b'a fɔ k'ale tɛna ka ci bila ko ka moto d'i ma i yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ka sira t'i la fɔlɔ voilà artiste yɛrɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'artiste yɛrɛ i ka artiste n'i ma wari don i ka artiste la i b'i si ban duguma non foyi t'a to k'a bɛ yɛlɛ e ka artiste y'a kɛ i bɛ palo dɔw yɛrɛ delila ka ne lajɔ k'a fɔ ko 45 e kelen n'a fɔ i taara pɛri a don ne yɛlɛla quoi n ko mun na n ko tuma n tɛ se dɔnkilidala de ko non k'an ka sigida la n tɛ n'a tigi kɔni tɔgɔ fɔ k'an ka sigida la yan nɔ ko ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la yan u y'a sɔsɔli kɛ n kɔfɛ fana a tila na ɲɛfɔ n ye ko ɲɛ tɛ mɔgɔ la yan min bɛ se dɔnkilidala tɛmɛ kan ko mais k'i kɛlen i n'a fɔ i tɛ artiste ye ne ko mun na ko parce que k'i tɛ para ne ko n ye kan de ma ko awɔ n ko faut pas ten n ko bɛɛ n'i kɛcogo de don quoi n'i b'a sɔrɔ n ko ne ka plaire de tɛ swag ye fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la wagati kɔnɔ non swag kun man di ne ye k'i pari ka to ka fɛn carré kɔnɔ non o tun tɛ ne ka ko ye mais ne fatɔlama ye carré kɔnɔ voilà musique bɛ a dɔnniya bɛ na ne kun bolo dɔrɔn i k'a bɔ dɔrɔn fɛnw k'a lamɛn dɔrɔn o de don o tɛ f'i k'i ka artiste la pari yɛrɛ yɛrɛ cɛ o cɛ b'a ka artiste la swag a bɛ swag ɲɛnɛman ta i bɛ kunnafoni ɲini ka d'a ma i yɛrɛ bɛ na ni projet dɔw ye i n'a fɔ se ka fɔ sisan karisa ni son ye ni base nin kan son dɔ filɛ nin o base nin kan son dɔ filɛ nin o base nin kan i bɛ ka artiste ka talent dɔ de la ne ka manager ye mixtape demande fɛ don la k'a b'a fɛ ka n ka mixtape kɛ n ko problème t'a la n ko n y'a mɛn n bɔla a kɛrɛfɛ kɔfɛ n y'a fɔ a ye n ko tiɲɛ yɛrɛ mixtape ko ma ne kun minɛ mais a ye projet o projet fɔ k'an nin kɛ nin kɛ nin kɛ n ko problème foyi t'a la n'o de ka di ye
ama tɛmɛ une semaine kan ɲaga projet complet bɛɛ lajɛlen labɛn ka na bɛɛ yira la mun mais tiɲɛ ka fɔ Mr Bugo Mande a yɛrɛ ko problème foyi t'a la donc an ka baara kɛ ni singɔle ouais n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ foyi t'a to Mali musique bɛ jɔ foyi t'a la ok merci beaucoup Pispa King m'a fɔ k'i dɔn est ce que i delila ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ i ka mouvement in kɔnɔ na souvent f'a gɛlɛya ninnu y'a to vraiment e bɛ ka musique min kɛ bi n'a ka di ye o gɛlɛya nana to vraiment est ce que ne tɛ musique in jɔ est ce que i delila k'o gɛlɛya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ parce que baara o baara la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ sa mais est ce que gɛlɛya dɔ y'i sɔrɔ i ka fɛn kɔnɔ fo ka taa se niveau dɔ la ka musique nege bɔ i la. Ouais, bon, pour le moment, musique, diɲɛ ko ko n'i b'a kɛ i bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la quoi. Effectivement. Sinon hali sisan nɔ a gɛlɛya kelen b'an sɔrɔ parce que n somɔgɔw yɛrɛ tellement que olu yɛrɛ kun ka pression bonyara wagati dɔ la musique yɛrɛ nege kun bɔra n na quoi. Tuma dɔ a bɛ jigin n kɔnɔ est ce que n tɛ ja kɔ kelen yan i ma ye et puis i bɛ bɔ dɛmɛbaga t'i la yɔrɔ dɔw la mɔgɔw b'i wele u ka fɛnw na a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ tigɛ n'a ye quoi. I yɛrɛ b'a ye mɔgɔ i tɛ ka mɔgɔ sɔrɔ hali mɔgɔ min fɛn bɛɛ bɛ k'i kulo kɔrɔ kuma dumanni f'i ye ka sɔrɔ o tɛ k'i dɛmɛ voilà o tɛ k'i dɛmɛ i ma o kɔni bɛ k'i nɛgɛn dɔrɔn a kɛ tan mais non ni kunkan bɔra i tɛ maa si ye i ma ye bon olu cas ninnu caman. ok mais est ce que i ye nɔgɔya dɔw fana sɔrɔ baara in kɔnɔ bi bi in na n'olu fana bɛ ka courage don i la i ka continuer ni baara in na i bɛ se k'i da mɔgɔ olu fana nɔgɔya dɔw fana na. hali ka dan n ka staff ni manager ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la manager Jaloba big up a ye bon caman bɛ n dɛmɛ quoi ka fara MJ musique la MJ Nabilu bon bɛɛ bɛ n dɛmɛ olu yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ hali ni a bilali jiginna n kɔnɔ n'i ye miiri olu la tuguni courage de bɛ na quoi parce que u bɛ n tulo kɔrɔ kuma dumanw f'i ye c'est le baara qui paie baara kɛ dɔrɔn a bɛ ɲa i ma olu b'o fɔ bon ni dɛmɛbaga b'i la ko o ko la o b'i pousser ka dɔ fara effort kan halisa quoi voilà. ok mais est ce que bi bi in na fana n ye question poser 45 ans kunna n'a fɔra bi aw bɛ cogoya min na mouvement kɔnɔ na i b'a sɔrɔ talancɛ b'aw la duguma mais dɛmɛbaga ko ni fɛnw ka gɛlɛn e bolo malarapu fana na souvent aw ka dɛmɛ kan ka bɔ niveau jumɛn na pour que aw talancɛ minnu bɛ duguma aw fana ka se ka yɛlɛ sanfɛ parce que n'i ye baara in jateminɛ a kanu b'aw la baara o baara n'a kanu b'i la i bɛ avancer a kɔnɔ na est ce que gɛlɛya dɔ bɛ yen ne bɛ se k'olu fɔ ou bien fɛn dɔ bɛ yen an kan k'olu kɛ pour que an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ talancɛ minnu bɛ duguma olu fana ka se ka malarapu sankɔrɔ ta. voilà bon o bɛ i n'a fɔ ne ka cɛ y'a fɔ cogo min na de quoi i ma ye maliyɛn tɛ ɲɔgɔn fɛ ko in bɛɛ bɛ o yɔrɔnin de la quoi i ma ye sunɛ minnu bɛ ka u ta kɛ sanfɛ kumaba fu ni yɛrɛ yiraba fu ye n'u jiginna duguma talancɛ ka ca u bɛ se ka dɛmɛ kɛ fo a ka ca sunɛ n'i ko Mali musique a bɛ valider dɛ o tɛ manamanakan ye dɛ parce que fɛn dɔ de don quoi maliyɛn tɛ ɲɔgɔn fɛ ko in bɛɛ bɛ yen de quoi i ma ye o dɔrɔn de don. fo an ka ɲɔgɔn lamɛn voilà an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara kɔnɔ i ma ye mais a y'a fɔ cogo min i b'i ka son yira dɔ la u bɛ a f'i ye tulokɔrɔ kuma dumanw u bɛ ten de quoi bon k'an t'o la a ka gɛlɛn avancer ka gɛlɛn quoi trop. mais ni mɔgɔ min ye ɲininka ko e yɛrɛ ka style baselen don jumɛn kan e bɛ se ka jumɛn de fɔ a tigilamɔgɔ ɲɛna e bɛ nin style kelen de kɛ. bon n'i ko Pispa King style kɛta ka ca kojugu n'i mago bɛ min na dɔrɔn n b'o de d'i ma sinon EP min bilalen filɛ i b'a ta son kɔrɔ i mago bɛ style rap style caman son ninnu n yɛrɛ tɛ se ka son yɛrɛ f'i ye ko minnu ye style kelen a kɔnɔ quoi son wɔɔrɔ a bɛɛ y'a damanata ye trap sulu b'a la u ka style ninnu afro dancehall a sugu bɛɛ b'a kɔnɔ i ma ye mais ma donsokɔni kɔni k'a la. ayi non donsokɔni hali dɔ b'a kɔnɔ bien sûr a donsokɔni bɔlen don n'i taara i b'a lamɛn titre juru don ye juru sara ye a b'a kɔnɔ n'i y'a lamɛn i b'a fɔ mais donsokɔni tɛ quoi. mais i bɛ se k'o yɔrɔ fitinin a tonalité la i bɛ se k'a sɔrɔ a la quoi. voilà i b'a sɔrɔ a la a domaine tɛ bɔ a kɔnɔ quoi n'i y'a insiri yɛrɛ lamɛn i bɛ donsokɔni a kɔnɔ i bɛ rap a kɔnɔ i bɛ o son kelen yɛrɛ i bɛ style caman sɔrɔ a kɔnɔ bien sûr. ok mais bi bi in na ni mɔgɔ min ko vraiment k'ale bɛ nin ta k'a fɔ k'a bɛ don ni e studio kɔnɔ k'a fɔ ko vraiment ale b'a fɛ i ka featuring kɛ ni Mali rappeur dɔ a kɔrɔbalen nin dɔ ye e b'a jumɛn de ka di e ni wa featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali rappeur la bon tiɲɛ na ne diɲɛ rappeur ka ca mais tiɲɛ yɛrɛ la rappeur min yɛrɛ ka di ne bi kosɛbɛ o ye Ganzan ye
ima ni ko nga fitrin ke bi voilà ka di ni zeri ga fitrin nge voilà fo batala ni a émission me fana be mo do be se ga sama ga sama ni ala sona fitrin ko na ya kuma fana sura am sigi dema o ko fana na problème fu tala OK 45 do ma figi ni ga kuma ga labana ni mi bulu ka fara ni ga ni bi sugo fo ka fara ko be ni hakilna taj me mi bulu tuguni ga fara o ka yira ala je bagola ni ma yini ga mina quoi ouais hakilna me ne fedron ka fa ala je bago bela jeli al sa ko agli to ana parce que aminu be duguma mo te on a folon quoi foni dona a jate mine ina fo samjuli agara ko fo tugumna san samjuli ga dura pula atina fora per kuno arab na histoire tugumna uzo fana na histoire tugumna u be uta fo nya bela mais malem mo tila ni maga starde quoi voilà urlo ba fo ko en rappeur fleni ko nangara sare doron kam nyina duguma mogo nyini ngaba na kera damna tugumna iba damna tugumna ibe senga min nyani musorala iga ko chama be no shiga strata ne sa fo bi woni misa fo alhamdulillah parce que mo chama kanu ka fen chama la ruta ni wo be ka bo asra fe wanga nege do be no ni RR ni on wala ngo prestation be no ula benino o kama donc molu fo bargada bolon RR ko ani nga mum mega do mum kenyi donc ya fu ina doron alsa talanche mun be duguma anga jija anga baraka ni série artif itiga fo yi ni yerete effectivement ni tamo fe ka fo karsare bin kai bi shiga duguma tiga fe wa manager wa kariya wa wardu ga rapperula staffu ga kariya woni du ga artistu kama sigidala jeune mun be aga nyongom na kele no gara malera puci to fo itala nala sona OK émission fana ni émission fana be laba abe demanda o refe freestyle min kada émission me bani freestyle ni bisi ga freestyle fana ke sonni anga bo fo ba te me freestyle ke mo dinga mama fantanya te fengena o ma folonela ninya miri mama la te senya jila kadamina ne chini ma fo ga se mo bima toro tengo toro ye imami yankama mama wati sera to ngata sena yala ninne tora jila obora ne daga nela mama yo ega ya fanema shekbi chaya koro dego janjo mama yena diko anga janto domina koro muso ye jento kile binani ne koro ke jento ne wolofa kele isabe chenso masa ala debe se ka magoto saya be musira la kate jonto ala ga hinila tata bambo muso ya koro munyu ani sabali cheya koro de go dusu ani hakili jafa bora fom faga sonteri mama tume bokle gandere kalebe taunda yiri menyini wati sera to negan chesiri mama metanga sininyasi mama be korola be jorola medango shigono alinte sinogo ni aye ambeta kozi egele jienso sigila netorankelena kata sadama lao malo ya tenena neko me kalambla mama dundimina papa duntununa funga kurajita folo cheude tume bamuruta sani negasa funga stadita funga vensi marsifa donc problème. OK, non, merci beaucoup, c'est très bon. Donc on a folie be mama fana ni wakati na na be kan la ka nga folie be ay et Peaceparking voilà il a folie kan laba kan yesi la je boko ba ati freestyle mi kadi yere do émission me ku ni freestyle quoi faut ba c'est an la ba ka bon mais aw be folie no ma kerengere na ka folie bele ba di awere ma tel me jamo wore merci beaucoup ani folie ka kan aw be ka o chesiri to mina pour que rapper dem senu yere be don aga folie bele wa wore tay quoi merci beaucoup ma mako kanu baka o sarati bolo OK ma bon propos de freestyle yoro ni mani informado a curiosité be chama mine nguru ndoro ko juru do e juru sara e king chente mo toro e soro yoro e nga bazie ni endu ya ke hami balpie na la sona ame affiché ame barabala jugu de torole tuma be iba me kerezo kerzina na ite sira bois
ko tuguni nin ye dɔ wɛrɛ ye ma ignoré de mɛ n tɛ sɔn kolon bɔ ni tɛ ne fɛ o tiɲɛ bɛ fɔ ni bɛ n ka baara dɔn cɛ o vérité fɔ tɛgɛrɛ fɔ ni sɔn bɛ k'i don ma dɔn ka nin sɔn bɛ caman lasɔn jama ɲanaw bɛ critiquer bɛɛ o kelen ni pe u b'u tati la dɔn fɔlɔ n tun bɛ tasi tarapu an tun bɛ ko caman kɛ tarapu tun bɛ lomi tun bɛ dɔrɔgu mɛ n ka mama de kama n'o bɛ aramu karisa n'i ka kow bɛɛ kan i bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni bɛ dɔnkili da e ma ye ne tɛ da mɔgɔ bɛɛ an ka maliba la hypocrite bɛ yen ni saro la fuyi ta pispa bɛ nin fɔ aw ye a ka suloka kura ye cuca papi nana bɔ aw ye gang a tɔ bɛ pe kɔnɔ. Ok fo ka taa la merci beaucoup donc i yɛrɛ fo i ka déplacement na ka na 45 ans i ka foli ka laban sɔnna ka bɔ émission kɔnɔ. Foli ka laban n bɛ foli belebeleba ta k'a di aw yɛrɛ ma. Merci beaucoup aw minnu ye faso rap in créer pour que an artiste denmisɛnninw an bɛ se ka chance sɔrɔ au moins mɔgɔ caman ka se k'an dɔn donc halisa mɔgɔw kɔnɛtelen to a bɛ sira la ka na a tɛ jɔ dɛ inchallah. Merci beaucoup donc ka foli di yɛrɛ ma donc nin wagati n'a minnu bɛ ka faso rap lajɛ Actuel Media sanfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka wele bila Pispa King ma ka bɔ fɔ Senu ani 45 ans ale fana bɛ C4 la yan donc k'a fɔ an ɲɛna faso rap fana sigikun de nin ka se ka jeune artiste minnu bɛ duguma n'u mago fana bɛ plateau la pour que u bɛ ka baara min kɛ aw fana ka se k'o dɔn cogoya min na o de kama an fana b'a décider kuma bɛɛ lajɛlen na ka wele ka na plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ aw fana bɛ se k'u dɛmɛ cogoya min na pour que u fana bɛ se ka aw ka dɛmɛ sɔrɔ parce que ni artiste jateminɛ ka don studio kɔnɔ kuma bɛɛ la ka texte duman sɛbɛn ka d'aw ma a tɛ taa sɛgɛn kɔ mais o sɛgɛn fana n'u y'a bɔ ka d'a ma aw fana bɛ se k'u dɛmɛ cogoya min na aw fana k'u dɛmɛ o suguya kelen na o de kama an fana sigikun y'o ye donc a ɲini aw fɛ ka fara émission in fana ni aw mago b'a la a bɛ taa an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ i n'a fɔ Facebook Actuel Media YouTube Actuel Media ani an ka site web www.actuelmedia.net aw mago bɛ information fɛn o fɛn na a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Actuel Media sanfɛ émission faso rap la. Ciao bye système clean.